Ayi kara. Dani biringi ko tibo. Ala kara. Karadi. Oh, sala ala ka telina ka ci. Karago. Wala basi fo. Ne yɛrɛ kun bɛ ka ne de fo. Ayi an ka fɔ yan, an ka fɔ yan. Awa ko ka wala ka teli. Karamɔgɔ basi tɛ. Diɲɛlatigɛ la u bɛ kuma dɔ fɔ. Ne bɛ jɛɲɔgɔnya la a ka ca ni san joli depuis an fitinin fo bi. Bamananw ko i teri malodon o yi malodon ye. I teri sadon hali ni ma sa i jigi bi tigɛ. Kara e ba kalama ne muso taara nin y'a kalo 6 ye k'u ka so. An ye ko sugu bɛɛ kɛ walasa a ka segin. A u bannen no. Muso yɛrɛ ko k'a t'a la. Wallahi ne filɛ yɔrɔ min na sa ne kɔ bɛɛ ji. A falen dewu. Mais basi tɛ. Ne kɔni nana n ko n bɛ n jigi kɛ yen n'an bɛ se ka solution dɔ sɔrɔ. N teri ne kun y'o fɛ yen na. Fatim bilenni ye. N'an ka t'o ɲini. Furu la. Bon o tɛ problème ye o. I b'a dɔn n'o kɔni sɔrɔla a ka di ne ye. Mais i kɔni b'a dɔn n'an ye muso furu démarche daminɛ an b'i mɛn. Mais ne kun ye solution wɛrɛ sɔrɔ. Komi e ye ne teri ye e ni ne ka jɛɲɔgɔnya ma dogo mɔgɔ. Bon n'i kɔni kun y'a dan ne ma ne kun nana sisan e bɛ ɲɛ ne ma i b'i muso singɛ ne ma kalo 1 n'a ɲɔgɔn na walahi. Ne e kun y'i muso singɛ ne ma tan kalo 1 kɔnɔna la. Donc yan'o kalo 1 ka ban an bɛ boli kɛ ka Fatim bilenni ka ko ɲɛɲini. Tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni kun bɛ sɔn ka diya ne ye. Teriya don i bɛ n jigi de tugu Ala na kira kama walahi. N jigi tugu dɛ sinon n degunnen don ka se yɔrɔ min na Ala de b'a dɔn. Hali n ka fini kocogo gɛlɛya bɛ na. Mais k'a dan ko in yɛrɛ ma tiɲɛ na wala n mago b'a la quoi. I kɔ bɛ k'i sɛgɛn. A bɛ k'an sɛgɛn kojugu walahi. Mais ɲɛ ma Ala kama i k'i muso singɛ ma. A bɛ diya kalo 1 dɔrɔn. Komi a yɛrɛ tun bɛ tilela tobi la. Je crois que tilela mɔna. M'a labɔ ka la sa m'a di. I b'a di a bɛ taa n'a ye. Walahi n y'a dɔn k'e bɛ ne jigi tugu. E ma k'i kɔ de falen don. Walahi ɲɛ ma. Nani singɛ ma dɔrɔn kalo 1 walahi hala. Non. Cɛ gana ye baara ye dɛ. La ilaha illallah Muhammad. Dani kɔ de falen don ji la. I kɔ a biringa ji. Ayi kara. Dani ye biringi kɔ ji bɔ. Ala kara. Ayi dɛ kara. Ne muso tɛ ne de. An ka jɛɲɔgɔnya ayi. I biringi kɔ ji bɔ. O de bɛ k'i tɔɔrɔ da. Kara na mɛ sa n'i t'i muso ayi. Ayi a tɔ kuma. I tɔ Kara design. I ye nin fana kɛ tuguni.